C'est parti pour 9 mois de devoirs quotidiens. Il y en a qui courent vite pour lancer la campagne. Des photos sur les cahiers distribués comme des pagnes. Ka journal kɛ arapulama fɛn do fɛn min n'a créera Sénégal a créera an balima dɔw fɛ an teri dɔw fɛ n'olu ye rappeurs ye minnu dogolen tɛ Afrique kɔnɔna na i n'a fɔ Kuman ani a tɔɲɔgɔn dɔ a tɔgɔ ko Keyti donc olu nana ni journal rappé ye ka rapu kɛ mais a journal de bɛ présenter mais i bɛ ka rappé de donc depuis ne ye fɛn ye depuis ne y'a ye réseaux sociaux kan ngo ngo tiɲɛ yɛrɛ la nin ɲɔgɔnna kan ka kɛ Mali kɔnɔna na et puis an kan ka lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka nin kɛ cogo min na cogo di hali bi ka se ka contribuer kunnafoni di la Mali kɔnɔna na parce que information ko o de ye Mali yɛrɛ problème ba ye kosɛbɛ communication ko ni information ɲɛnamaw tɛ di ni kunnafoni ni kibaruya ɲɛnamaw tɛ di mɔgɔw ma a b'a to tout le temps ŋunuŋunukanw ni rumeurs ni fɛn caman olu de bɛ fanga sɔrɔ jamana kɔnɔ donc o man ɲi jamana ma o man ɲi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka ɲɛtaga ma donc o de y'a to ne y'a se ka gɛrɛ ninnu na olu minnu kɛra a ko yɛrɛ daminɛbagaw ye minnu yɛrɛ nana ni hakilinaw ye donc n gɛrɛl'u la pour que ka se k'a dɔn baara in bɛ kɛ cogo min na baara in bɛ kɛ ni minɛn jumɛnw ye baara in bɛ kɛ kɛcogoya min kɔnɔna na a bɛ kɛ ni hakilina jumɛnw de ye donc pour que ka se ka taga o dege k'a ɲɛɲini k'a dɔn donc alhamdulilayi an sera ka échanger a kan kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ wulila ka taa fo Dakar bon avant ça Mala n'o ye fɛn yɛrɛ réalisateur ye donc ale kun taara formation dɔ kɛ u fɛ pour que k'a lajɛ a tournage bɛ kɛ cogo min na a montage bɛ kɛ cogo min na vidéo yɛrɛ tagabolo bɛ kɛ cogoya min na donc an sera ka équipe sigi sen kan donc parce que an y'a ɲini ka structure dɔ créer structure min n'a tɔgɔ ko Mali Space maa 5 b'a kɔnɔ donc ne yɛrɛ b'a kɔnɔ n ye artiste ye n ye rappeur ye donc et puis ka fara n ka manager kan Doni Barasco ani Wiz Baba n'o chargé mais son na surtout parce que fɛn min don an b'a enregistrer de an bɛ enregistrement de kɛ a bɛ i n'a fɔ dɔnkili bɛ enregistrer cogo min na donc an ye studio ambulant dɔ sigi sen kan parce que an ye matériel sɔrɔ ka sababuya kɛ an dɛmɛbaga dɔw ye n'o ye Osiwa ni Nati Duredi donc u y'an dɛmɛ pour que an se ka minɛnw sɔrɔ pour que ka se ka enregistrement kɛ en même temps ka se ka filmeli kɛ ka tournage kɛ nɔgɔya kɔnɔna na donc voilà nin ye numéro fɔlɔ baaraw ye parce que ne bolo arapu a jɔyɔrɔ ka bon trop an ka société kɔnɔ arapu jɔyɔrɔba de ka bon Mali société kɔnɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ arapu lamɛnlen don ni misigi bɛɛ Mali la yan n'i ye concert jateminɛ concert de rapu dɔrɔn de bɛ stade fa concert de rapu de bɛ yɔrɔ caman fa Mali kɔnɔ ka tɛmɛ misigi caman kan donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ arapu bɛ se ka contribuer jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga la arapu bɛ se ka contribuer éducation na arapu bɛ se ka contribuer sensibilisation ni éducation na ani jamana yɛrɛ ka développement na ani démocratie yɛrɛ ka se ka fanga don a la arapu jɔyɔrɔ ka bon a la kojugu donc o de la n nana ni journal rappé in ye ka na daminɛ Mali kɔnɔ et puis fɛn min don ne kelen tɛ n'a kɛ ne kelen ka baara tɛ c'est vrai ne b'a kɔnɔ n nana n'a ye en même temps ni n ka équipe mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan mais don n'a nataw la an bɛna wele bila rappeur wɛrɛw ma parce que journal de don journal min kɔnɔna na tuma dɔw la sa ko dɔ bɛ se ka kɛ quartier dɔ la an bɛ se ka rappeur dɔ bila ka t'o reportage kɛ mais a b'a enregistrer en même temps a bɛ dɔnkili de da mais dɔnkili kɔnɔna na journal de bɛ présenter information bɛ di a kɔnɔna na donc i n'a fɔ i yɛrɛ y'a lakɔlɔsi an bɛ ka baara kɛ cogoya min na mais dans les jours à venir mɔgɔw bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la mais fɛn min don c'est vraiment intéressant et puis an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ JT a bɛɛ fɔ rapu bɛɛ ka taa page liker Facebook kan pour que ka se ka kunnafoni ni information ni kibaruya caman c'est une manière ka se ka yira mɔgɔw la fɔ arapu kɛli tɛ se ka dan ka don studio la ka taa album dɔrɔn kɛ ka tila ka na scène kan ka concert kɛ a banna bon arapu bɛ se ka utiliser cogoya camanw na cogoya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka hadamadenw nafa cogoya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw bilasira ka hakili ɲuman d'u ma et puis il faut que an ka dɔn k'a fɔ jamana in ye anw de ta ye Mali ye anw de ta ye jamana fila t'an bolo jamana kelen de b'an bolo donc o hokumu kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nana an ka contribution ye cogoya min na pour que ka se ka jamana ka développement ka se ka contribuer a la an kan ka na n'o ye donc nin tɛ dɔwɛrɛ nin ye fɛn kura de ye mun daminɛna hali ni mɔgɔ dɔw y'a daminɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ mais fɛn min de don mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ arapu kɛcogoya wɛrɛ don a kɛcogoya wɛrɛ don mais arapu min kɔnɔna na mɔgɔw bɛ ladilikanw sɔrɔ mɔgɔw bɛ kunnafoniw sɔrɔ mɔgɔw bɛ information sɔrɔ et puis nɔgɔya la parce que n'i y'a jateminɛ an ka population ye an bɛ wele ko peuple d'oralité c'est à dire que fɛn min ye kumakan ye
o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunnafoni lase mɔgɔw ma nɔgɔya la parce que an ka jamana fanba ma kalan mɔgɔ caman bɛ olu ma chance sɔrɔ ka taga école la pour que se ka sɛbɛnniw kalan donc n'an ye fɛn fɔra information mana di dɔnkili la information mana di kumakan na kunnafoni di mana kɛ ni dɔnkili da ye ka se ka message passer a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ faamuyali sɔrɔ ko caman na fɛn min ma ɲi jamana kɔnɔ k'o fɔ ni fɛn min ka ɲi an bɛ se k'o encourager cogo min na an b'o encourager o cogoya la en même temps ni hakilina b'an bolo k'a proposer ni solution b'an bolo k'a proposer an b'o bɛɛ fɛnɛ kɛ journal rappé in kɔnɔna na journal rappé in tɛna kuma ko kelen kan a tɛna kuma jamana gouvernance dɔrɔn kan a bɛna kuma ko camanw kan i n'a fɔ yuruguyurugu i n'a fɔ kalanko i n'a fɔ an ka seko ni dɔnko i n'a fɔ jamana in yɛrɛ kɔnɔna na an ka fɛn caman bɛ yen nɔ Mali tɛ insécurité dɔrɔn ye Mali tɛ guerre dɔrɔn ye Mali tɛ mankanci dɔrɔn ye Mali la fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka ta olu don ba la minnu bɛ se ka nafa ɲɛ hadamadenw ye fɛn caman bɛ Mali kɔnɔ an bɛ se k'an disi gosi ni fɛn min ye fɛn minnu ye disi gosi ko ye fɛn minnu ye kunkɔrɔta ko ye an bɛna se k'olu fɛnɛ fɔ mɔgɔw ye olu labɔ toujours arabu kɔnɔna na mais en journal télévisé bon tile fila in na a tɛna janya kosɛbɛ dɔgɔkun kelen hakɛ kɔnɔna na mɔgɔw bɛna se ka journal rappé a bɛɛ fɔ rapu mɔgɔw bɛna a numéro fɔlɔw ye d'abord a commencé par les réseaux sociaux n'o ye Facebook ni YouTube ye mɔgɔw bɛna commencer k'a ye olu kan en même temps télévision dɔw bɛ yen i n'a fɔ Africable mɔgɔw bɛna ye olu kan ani radio so caman bɛ yen nɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnyaw la ani minnu bɛ ka se ka bɛn fɛn caman kan pour que a version audio olu ka se ka passer radio so fɛnɛ kɔnɔna na donc o de baara bɛ sen na tile fila in na a tɛmɛ kosɛbɛ mɔgɔw bɛna a bɛɛ fɔ rapu numéro fɔlɔw ye n'Ala sɔnna a ma. Les sections écoles sont fermées, insécurité. Pour le droit à l'éducation, beaucoup d'enfants sont privés.